Bamanan ko ko mɔgɔ bɛ se ka fili ni yɔrɔ dumuni ma mais tuma dɔ la ni yɔrɔ kuma n'i y'a ye I tɛ fili a ma kuma dɔw fɔra komi kɔrɔyali taara ka ɲɛsin an partenaire dɔw ma san damadɔnin bɛ yan nɔ hali bi an ka gɛlɛya tɔw bɛ ka juguya Choguel ka kumaw la a ye nin kuma minnu fɔ est-ce que nin tɛna se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin an ka jamana ma tuguni wa? Bɛɛ n'i ka ko faamuya cogo ko faamuya fɔlɔ ye min ye u bɛ yan n'u bɛ yan ko fila ko saba bɛ yan kan ka lajɛ k'o kɛ u bɛ yan yɛrɛ a fɔlɔ ye min ye an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di ka dɔn k'a fɔ u nana u b'anw ka jamana kɔnɔ an kan ka haute coordination dɔ de bila sen kan n'u bɛ baara kɛ jɛɲɔgɔnya dɔ cogoya min na donc a sɔrɔla tuma dɔw la avec MINUSMA tuma dɔw la a sɔrɔla avec Barkhane mais u kan ka sigi sen kan kosɛbɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye olu bɛ yɔrɔ min na n'olu bɛ k'o yɔrɔ min yɔrɔ tɔw n'u tɛ yen an fana bɛ se ka wasa don o la an bɛ se ka wasa don o la n b'a fɛ ka f'i ye bi ne tɛna don ni kuma ninnu bɛɛ la parce que f'a ka bɛɛ sɛnsɛn k'a lajɛ kuntilenna ye minnu ye nka an b'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ kan ka cogoyaw lajɛ n'i y'a fɔra formation que EITM bɛ yan ka formation kɛ ni Union européenne mun n'an t'an banba ka gawuda la k'a fɔ formation ni an mago bɛ nin de la jati anw ka formation kɔnɔna na waati la u tun bɛ di formation gansan ma c'est-à-dire que u tɛ minan di maramafɛn di quoi u tɛ ani ni opération bɛ kɛ u t'a soutien ne yɛrɛ tuma caman n y'a f'u ye ne ni mɔgɔ dɔw maliyɛn tɔw yɛrɛ bɛ hali Bruxelles talen n y'a f'u ye u tɛ se ka dan formation gansan ma u ka maramafɛnw fana di et puis opération dɔw bɛ yen f'u ka soutenir n'i bɛna dɛmɛ fana je crois que kɔsan na a bɛ san 1 san 2 bɔ u ye yɛlɛma dɔw la parce que maramafɛn dɔw di donc ne ɲɛna u bɛ se ka taa yɔrɔ jan ni kuma kɛra ni an sigira ka ko gɛlɛya ka ko yira ɲɔgɔn na peut-être an bɛ se ka sira sɔrɔ min b'a fɛ an b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na i y'a faamu donc nin de ye baara kɛcogo ye ne bolo fɔlɔ nka a bɛ ni dɛmɛ f'a ka kuma dɛmɛ dɔw bɛ yen i mago bɛ dɛmɛ sugu min na ka kuma ko kan tuma bɛ se a bɛ bɛn o ma avancer nin ye wa donc bɛɛ bɛ se ka kɛ o mais ne b'a fɛ k'a f'i ye de armée ko ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ minɛnw minɛ yan ka minɛnw minɛ yan ka dɔ se an fɛ ka dɔ se an fɛ a bɛ na ni gɛlɛya caman de ye ma parce que an ka jamana ka bon armée kan ka jasi jamana kɔnɔna la mais ni minɛnw tɛ kelen ye hali n'i ko k'i bɛ approvisionnement ni fɛn ninnu kɛ logistique an b'a fɔ min ma logistique a bɛ gɛlɛya i bolo i y'a faamu a bɛ gɛlɛya i bolo an ye min fɔ kabini 2013 an y'a fɔ ka pereperela latigɛ an ka programme kɔnɔ an ko an ni maa minnu bɛ jɛ ka baara kɛ jamana wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ an b'a diversifier maa ma n'an bɛ se ko bɛ kɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ min b'an ka intérêt la parce que bɛɛ b'i ka intérêt de ɲini min b'an ka intérêt la an b'an banbɔ ka n'olu se ka baara kɛ an t'a fɛ an ka to mɔgɔ bolokɔrɔ cogoya dɔ la an t'o fɛ sabanan ye min ye a y'a jira k'a fɔ Faransi bɛ yan ani Faransi histoire dɔɔnin don u nana 2013 u ye fɛn dɔw kɛ u yɛrɛ y'a fɔ ko an fana tun ye fɛn dɔw k'u ye fɔlɔ la u ye fɛn dɔw kɛ i y'a faamu donc o fɛn nin kɛlen an y'a jira k'a fɔ sisan an n'u bɛ se ka lajɛ an kɔni faamuyali la an bɛ se ka baara kɛ cogoya fɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na mais k'u lakurali la an k'a dɔn k'a fɔ olu ye partenaire ye an ye partenaire ye u ka intérêt b'u bolo an ka intérêt b'an bolo intérêt bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na an kan ka baara kɛ o kan bonya kɔnɔ karama kɔnɔ bɛɛ ka indépendance kɔnɔ bɛɛ ka choix kɔnɔ ani bɛɛ ka identité culturelle kɔnɔ kala donc o tɛ bi kuma ye fɛ an y'o fɔ kabini 2013 donc o de y'an ka tabiya o de y'an taabolo ye o de y'a to hali armée an kan ka jija k'a labɛn labɛn dɔw bɛ yen nɔ f'an k'o ɲini mɔgɔ dɔw fɛ an bɛ se k'o ɲini mɔgɔ dɔw fɛ o ye jamanaw ye se ka ɲini ka baara kɛ donc n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn nin ye nin kɛ nin ma nin kɛ nin sɔnna nin ma nin ma sɔn nin ma an k'an labɛn an ka ko k'an ta ye an ka wuli k'an jɔ n'an wulila k'an jɔ k'an ka kow labɛn a bɛ k'an ta ye dɔɔni dɔɔni n'an bɛ min fɛ an b'o de fɔ n'an tɛ min fɛ an t'o fɔ o yɛrɛ bɛ fɔ kuma ti ban an tɛ min fɔ o bɛ fɔ mais n'i t'a fɛ i bɛ min bila nɔ la f'i k'o de labɛn k'o sigi
donc bibina et ministre béant fin béant en obsika kuma ka fo ni ka yelema mi ka manda fale a fora mena ma chama c'est d'ailleurs ni mo besina ka be ya fo ko ka manda ni fon fale do ka fe do ka keta bon barake tunyoya anga nyongo mi le barake yon ko na la buke ko kana ke mo shi ko kan baraka sika ke donc mi ka chama chela ko ni atme mali ka bloka donc nya tu ya ka chani chugudi donc anga mo do anga ko la karsa kota karsa beta adonda bota anko betwe ambe mundila ambe kan chochodi ambe kan labe chukudi ambe mujira mali duna ka fo lakana sirafe anka programme flé amba fe kan dike malumba de mana yoro chukobina ubi yoro usi kan de mana chukomna anga de ka barakiti atika ke ko gouvernement ni armée de l'homme kuma bien fait ambe défense ambe dije sécurité ambe dije akan ka be de la kana ka république la kana ka mali la kana donc en be de dakan ka dola na ko dakan ka dola o krote ka fo kambeta don fo secret défense là secret défense be yo atobe yo de la ka e na ka fo ni ba fe ka marma fin sa ta internet ka ba be yo iba so iba fin be donc do tour là ni do mi psika ki rom na ni ya san e ba don chuko di ka kele gulu la ibina arma façon madama ibake chuko di be jorom na aka jimana kono kele gulu ko ne secret défense donc mais quand on sur la souffre tuguni kayira ka fo en cas don ani mo psika baraka ni on fait folo mais en cas don an ira be mi fait en ban jo chuko di an jo sin muni en ban ko dan ka défense na ka sécurité la chuko di donc ma ko ma ro ni ni demain mi do ambi demain ni demain proposé na teta au sera fa fo ayi kari ni teta ni fe kanini ni do am se ka ko kenyo fa la donc ni bela jelena jamana ka lakana aka mako do la ndilla ka fo jamana ni ka bu la barkala na ma mako do la mo ro nyamba la mita onyi mo ro nyamba la mita onyi donc nanya tui amala ben amala kata beka donc fa apambulu ayre ka donc fa apambulu dondo avec ko yamulo de avec ko yamulo d'accord alaka kiso amina rabbi on va faire comme ici donc ni kuma bela ni kuma chama mais mi ko latika yire anka cho anka défense kro anka cho anka lakana kro pesa obatu amedu anga jemu kono minye ka fo assise nationale akuma chale no bire donc c'est pas la peine chaman kera sida tate mene sisite kapo hanna sola famau beka abaro sigisinga avec les flas ababobi baro nundo nino ni mogomi RF na nyinga assise national coin kumbala wa sigi chara résolution beta ngate boss la fait et la clé muyaka mbe fula kami fula iko sigi chara sigi bena akutlena do sigi bena aminando oya fulay aflana ni sigi chara jamana te kasraso jamana te kawdi fame ka kulugulu kata gele au be ambi troko la e na franga si ka kumatu na mami atu chede ata fulay na mami ne atu chede na tora ka sigilito nunu tumena o shite malikoi tien de ça tien tew akera sangati moko ambeko mali ambeko kambe mali de fait ambeko kambe mali bla fin sans fait ay on avait mali bla fin sans fait entensi donc ba fait kami fi ka doka si ka kuma ka fokori fondation fa ani anga plateforme anga wuli mali drawing amena ambeni kumana ankelinte malen chama woro bi ni akumata kabi mota mi le fenyi fukana mi le fenyi maintenant que les bébés boulot de la gisi tabarkala donc maintenant no dudu ni beya fam mon antanye siama ka barake akuni mui kami ibika bina fena on connaît en tant que parti phare anya fo jamana be bulu muka ni jamana soro fanga la jianka si ka kuma parce que antika photo ni kambe ni la beyan kan ni réparer kan ni non antima no beka
jamana tigina jamana chorona donc pour que ka bo fanga si ka kuma ani ko do fana yi ka ke an yɛrɛ tun b'o kɔnɔ an ye état ye an b'a fɔ min ma faso faga état a b'an bolo cogoya min na colonisation de nana n'a ye k'a sɔrɔ an ka faso faga min ye Mali yɛrɛ ta an bɛ min dɔn kabini an ka maakɔrɔbaw ka waati royaume ni empire na an b'o dɔn mais n'u nana ni min ye o de b'olu arranger u de ta ko coron ka kɛ mara ye parce que u nana ka mara de kɛ fɛn min b'u fɛ k'o sɔrɔ ka kɛ ni mara donc ni indépendance nana an kan k'a lajɛ ko faso fagaw a tɛ mara ye tuguni mais jamanadenw de ta don ka baara kɛ n'a ye ka taa an ka président fɔlɔ Modibo Keyita ala ka hinɛ la o y'a essayé ka ko dɔw k'a la mais n'an y'a lajɛ kabini tuma la ka na fo ka na bi a fanga a ma falen ten fɛn dɔw kɛra ka se ka falen a ma falen ten a tun bɛ se ka baara dɔw kɛ a y'olu kɛ a tun bɛ se ka mɔgɔ dɔw ɲɛ a y'o kɛ mais au fil et à mesure an bɛ taa la an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka s'a dan na a tɛ se ka tɛmɛ nin kan tuguni f'an ka ko bila an k'a bɛɛ bila minan kɔnɔ an bɛ se ka kuma k'a lajɛ a bɛ k'an ta ye cogoya min na n'i y'a lajɛ démocratie fɛn bɛɛ taara ka plaqué administration taara ka plaqué nin taara ka plaqué donc maintenant n'a plaqué la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ anw ka ko don an t'a ɲɛɲini sa ka dɔn an bɛ ɲɔgɔn ya kɔnɔ cogo di puisque a bɛɛ kɛlen bɛ gɛlɛya an bolo ni ko démocratie ko élection dun kɛlɛ bɛ kɛrɛfɛ tɛ ni ko démocratie ko parti politique parti politique kɛlɛ bɛ kɛrɛfɛ tɛ ni ko démocratie ko citoyen ayiwa fasoden ɲuman fana kɛlɛ bɛ fɔ donc an t'a sigi an ka nin bɛɛ lajɛ an ka sɔrɔ siraw fana an t'a dɔn wa a b'an sago la wa est-ce que a labɛnni a bayɛlɛmani a b'an sago la wa an ka wariko ni fɛnw bɛɛ cogo di a b'an sago la an ka sigi ka kuma nin bɛɛ kan an ka dɔn an ka démocratie bɛ kɛ min ye an b'a la wuli cogoya min na an ka institution k'olu de ka gɛlɛn mais ni institution min e ta tɛ a cunne kan e t'i yɛrɛya kɔnɔ mais a tɛ kɛ barika tɛ don a la o barika bɛ don min na i b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ an yɛrɛ sigira ka kuma ka min sigi sen kan donc an ka sariya sunbaw fɛnw an ka kuma nin bɛɛ kan an ko an ka danbe a bɛ ka tunu an ko mara bɛ ka tiɲɛ duw kɔnɔ quartier kɔnɔ dugu kɔnɔ donc an tɛ nin bɛɛ lajɛ bɛ ka tiɲɛ jɔnw bɛ ka tiɲɛ anw maliyɛnw de tɛ yan donc an t'a lajɛ fɛn min don a tɛ bɛn an ka lajɛ an b'a kunbɛn cogoya min na an b'a lajɛ an bɛ mara nin na danbe ni fɛn ninnu an bɛna n'a ye cogoya min na sanke a ka kɛ seginkɔ ye donc n'an kuman'o bɛɛ kan an kan ka dɔn fɛn minnu kan ka kɛ an kan ka dɔn fɛn minnu kan ka sigi sen kan anw y'o de wuli k'o kuma kɛ k'a fɔ président IBK ye ka dɛsɛ a ko a bɛ dialogue min kɛ an y'a fɔ a ye fana ka na dialogue nin kɛ tan a tɛ kɛ tan a bɛ fɛ cogoya min na an y'o yira anw yɛrɛ wulila ka jɛkulu caman taama a ka ca ni jɛkulu 40 et quelque an ye nin bɛɛ taama ka kuma u fɛ an n'u ka ɲɔgɔn ye hali an ka diinɛmɔgɔw a bɛn an n'u bɛɛ kuma na ka tila ka lajɛba kɛ b'u bɛna sigi tuma min na pour ka yira k'a fɔ foyi de kana kɛ n'an ma tɛmɛ bayurubali in fɛ n'o ye refondation ye donc n'o bɛ kɛ fanga jamanadenw bɛ wele conférence politique et sociale olu de bɛna bɛn a la k'a fɔ bon an bɛna taa nin sira fɛ n'an bɛ t'o sira fɛ u bɛ bɛn a la k'a fɔ ayiwa jamana fa ka basigi o de y'a to an y'a fɔ a ma ko pacte de stabilité kabini tuma an bɛ pacte de stabilité kuma la social sécuritaire économique pour que an bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an bɛnna kow la sisan an bɛna jeli dɔw furakɛ mais an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye de ka jeli kɛnɛya donc n'o hakilinaw bɛ yen n'o siraw bɛ yen bɛɛ ka kow bolo kan marifatigiw o fɛntigiw bɛɛ ka kow bolo kan syndicaliste a ma fɔ ko min b'u bolo a man ɲi mais a y'a bɛɛ ɲɔngiri fɔlɔ puisque an bɛna kuma dun bɛna kɛ fɛnw kan min b'a to aw bɛ ko min na bi olu bɛ se ka yɛlɛma ka sira ta sira bɛɛ ni bɛɛ wasa ani ka jamana wasa ani ka jamana sinsin donc pacte kɔrɔ n'o bɔra yen ka refondation dialogue national convoqué bɛɛ ka na duguma ka bɔ sanfɛ ka kuma ani ka gouvernement de mission dɔ sigi sen kan a waati la an y'a fɔ a kana tɛmɛ mɔgɔ 20 kan mais ka bɛɛ ka kɛ mɔgɔ ladiriw ye mɔgɔ minnu n'u tɔgɔ fɔra maliyɛnw b'a fɔ n'u tɔgɔ sisan kow bɛna yɛlɛma parce que danaya de tiɲɛna fanga ni mara min bɛ mara la ani maradenw. mun nana n'o sababu ye président. mais fɛn caman de bɛna nin na k'an bɛ taa aw de kɛra sababu ye ko démocratie kɛlɛkɛbaw
Non, c'est qu'à quitter, il y a faute de démocratie, quelque part, fait la démocratie là, mais les Tamaliens, ils ne vont pas foutre la démocratie là. Mais fin d'obé, il y a démocratie économique, ma béouma. Obé. C'est qu'à faire. T'as fait le tien là. Fait que Maracono, gouvernance, ma béouma. Donc, elle a tchéli, Obé. C'est qu'à Sigoluka. Donc, faut comment on fait Canada, fait mon cœur. Nous, la démocratie, donc, il faut y marquer. C'est qu'il faut y marquer. Et si il lève le bolon là, et le bolon s'en fait, et qu'il faut y marquer. Là, bolon la dora marqué. Non, bolon m'a pas s'en fait cachou. On s'en fait cachou. Et cabinet changement 1997-98, scanner va faire, Jalis bien avec elle. Mais il faut qu'on a IRM do, en gars hôpital qu'on a là. Il y a femme, fait un mousseau qu'a couillé. Qu'est-ce que à ton abonnement ou qu'à césarienne il fait gratuité temson ou qu'à barre ou qu'à faire faut qu'on ait assurance maladie obligatoirement c'est ce que mon cas si centre de santé de référence ou cas si hôpital secondaire ou cas si hôpital régional ou cas si croix cadjo si cas au tabou là moti sévaré tabou là gauta renouvelé bola n'ati on a chamba on sait qu'il faut qu'on fait maquet quand bec la fnou maquet ou de tiens qu'on fait robé ou ma ben oui ou ma ben ou tu manques à quitter. Donc, moi, c'est qu'à fin de ta cabefli, qu'on fouille ma quai. Elle est sporta. Elle est sporta. Kabini, Muru qui est à Kawati, ni stade, Muru qui est à Joa. Comme l'autre, stade John Keram, 26 mars. La femme. Kan Kera, Kai, Segou, Sikasso, Mopti Sévaré. Bamako ni fon yere fen chama yere malo konna ali mom masika duka na stade docteur ndere basketball flo mais nam sika ndi siko compétition international ambakia palais de sport b otewa mi be omnisport là o mala croya otewa pavillon de majo 26 mars konna la otewa ale ka boyno ka basket popularisé pratiquement mali quartier bamako quartier chama kono terrain de basket ni fon donc là il y a basket qui est la fond il donc en cas d'activité qu'on fait une telle date de lycée comment c'est le lycée lycée de numéro ni mo demso ni nga buté jatiga donc mais lycée ma chaw mais jatigu di ni ka boy wa yoro la kata ala ka barka la be cercle be kono bi faut que lycée professionnel fraka faut que université d'aile faut que kabala d'aile campus universitaire donc c'est ka beta et be TV FM là nakadi bibi mef yoro chama jamana ko na abaraka la chugodi jon yake ko kan wato mekelema do alo malion de yake malion ka wado ni bara ni bekera on psika photo ambia mais malion de abarake ingénieur de abarake administrateur de abarake jeunesse de abarake donc ka fola ka don ye mike mais ni ma don mike la jamana ko no e ko don femake e bina mu yelewka parce que mi kan il can ko don ka fin yelewka ka tamir sanfɛ min man i b'o la bɔ i cogo min na ko jɛngɛ ka fɛrɛ sigi o dɔ la mais ne ko dɔrɔn fɛn bɛɛ man ɲi i bɛna mun kɛ o bɛna i bɛna jamana sigi sen kan tuguni donc o fili na fɛnw caman bɛ yen fɛn caman bɛ yen o n'i y'a ta agriculture fɛnw donc a bɛ se ka kɛ a ma kɛ yiriba la n'i y'a ta indépendance bɛ kɛ tuma min na il y avait 370 km de route bitumée 370 km en 2010 sera de l'année 2010 à 2011-12 on avait 5700 km de route bitumée. Il va falloir tu fouilles effectivement fouille mais qu'il faut que donc surtout que c'est 100 minutes mais qu'il y a atma 50 000 hectares on dit aménagé en 60 en 2010 de 345 000 et quelques hectares donc on sait qu'il faut chiffre te fait ou te fouille mais moi condition fallait n'avoir est-ce que santé améliorée là est-ce que école améliorée là en bément son école il y a des défauts d'obala mais mon chama baby en littératique à livre lancé là-dedans et à lycée n'a qu'à faire un béquin il est jeune il a fait ce lycée comme ça ici elle est poursuivre donc en cas la fin de félité en mon gouvernement jamana nous de fort Muro kita ka wati Musa Traoré ka wati ATT ka wati Alpha ka wati to na bono transition kera mais transition mina ibika ka wati ni be jamana ka histoire abenako abenaka fili abenaka nyeta
a bɛɛ n'a ka futi, a bɛɛ n'a ka insuffisance. I y'a faamu. Mais n'an y'u bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ, an b'an ka jamana taabolo faamuya. Fili minnu kɛra an b'o faamuya. Ɲɛta minnu kɛra an b'o faamuya. An b'a dɔn an kan ka sinsin min kan, an kan ka min bila, an kan ka taa ɲɛfɛ ni min ye. Donc ne b'a fɛ k'o de f'i ye k'a fɔ nin ko nin na nin de kan ka kɛ nin de bɛ se ka to an bɛ taa ɲɛfɛ. Président, min ye sikafo ye dɔw y'a jira k'a fɔ transition man ka baara bɛn nin ma sabu waati min dir'u ma waati ka surun. E fɛ o bɛ cogo di de? C'est-à-dire que ni kuma ye ko dɔ ye transition ani transition bɛɛ tɛ kelen ye a bɛɛ tɛ kɛ bɛɛ waatiw tɛ kelen ye a bɛɛ laɲiniw tɛ kelen ye ni transition M5 wulila ka kɛlɛ kɛ ani fasodenw ko jamana mara a tɛ se ka kɛ tan tuguni a ka falen citoyen manadenw u da ka don jamana kuma la o tɛ k'a fɔ jamana bɛ taa bolo min ka dogo don o tɛ dɛ mais jamana ka fɛn dɔ kulongiri dɔw bɛ yen nɔ min bɛ jamana sini n'a ka sinikɛnɛ kow la u da kan ka don a la u kan ka se ka fɛn fɔ a la ka ladilikan d'a la u kan ka se ka dɔn fana ka consulter de tuma ni tuma jamana taabolo dɔw kan n'o kɛlɛ kɛra ka wuli ko gouvernance ka falen donc jugu ni fɛn ninnu bɛɛ ka dabila n'o kɛlɛ kɛra ka wuli ni transition nana a fɔra ko 18 mois o de sɛbɛnnen bɛ sarati kɔnɔ a fɔra ko 18 mois anw maliyɛn de tun kan ka lajɛ an bɛ nin 18 mois ni baara cogo di an ka laɲini fila la a fɔlɔ ye min ye jamana an b'a lakana kɛ cogo di an ka lakana redresser an ka gouvernance falen wariw bɛ dunna cogo min na an k'o bɛɛ lajɛ M5 y'a fɔ an ka auditiw kɛ an ka lajɛ fana sariya so a ka to a yɛrɛ i bolo a ka baara kɛ mɔgɔ si kana bali a ka baaraw la. Président, est-ce que mɔgɔ bɛ k'u bali wa? Non, a ka baara kɛ ka kuma na mɛn a ka waleya tun a ka baara kɛ fɛn minnu bɛ a ka baara kɛ ka fɛnw ɲini mais a ka kɛ sariya kɔnɔna la donc n'o kɛra ka baara k'o kan fɛn fɛn gouvernance ye fɛn fɛn bɛ se ka falen o la k'o falen fɛn fɛn ye lakana ye n'o bɛ se ka kɛ o ka kɛ n y'a faamu fɛn fɛn ye ka dɔ bɔ jamana musakaw la min tɛ jamana jɔsenw sira fɛ o dɔ ka b'olu la ka ɲɛsin jamana a bɛ mɔgɔw ye jamanadenw ye cogoya wɛrɛ min na ka ɲɛsin o ma transition ka fɛn sen fɔlɔ de y'o ye ka administration labɛn ka fɛnw falen fɛn fɛn bɛ se ka falen a kɔnɔ k'o falen fɛn fɛn bɛ se ka kɛ redressement ye ka kɛ redressement ye i y'a mɛn donc n'a b'o baara kan k'o kɛ o baara de fana b'a conduit élection ta fanfɛli la an ka ko kelen fɔ k'o bɛɛ k'o pɛrɛpɛrɛlatigɛ élection ni lakana tɛ ɲɔgɔn sira la élection bɛ yen élection tɛ yen jamanadenw kan ka lakana u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana minnu bɛ jamana kunna olu de kan k'u lakana u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maintenant jɔsen fila ye mun ye ne yɛrɛ delila k'a fɔ n b'a fɔ tuma bɛɛ ko transition kolo o ye refondation de ye maintenant jamanadenw tun kan ka wele conférence de force politique et sociale ka se ka système de refondation de bila sen kan transition gouvernement ka côté conférence des forces politiques et sociales an bɛɛ welelen ka na an de bɛ bɛn a la k'a fɔ an bɛ fɛnw an ka taa refondation na an b'a fɛ a ka kɛ cogo min na k'o fɔ an b'a fɛ a ka kɛ autonome maa minnu kan ka sugandi k'u bila la u kan ka kɛ mɔgɔ façon jumɛn ye an de kan k'a fɔ nin kan ka ka kɛ ni mɔgɔ ni mɔgɔ min ladirilen don mɔgɔ min bɛ ku dɔn mɔgɔ min an makutu tiɲɛnen tɛ mɔgɔ min bɛ jamana dɔn u bɛ se ka sigi ka kuma mɔgɔ 7 mɔgɔ 10 olu de bɛ kɛ ka labɛn pour que maliyɛnw ka se ka kuma duguma ka yɛlɛn sanfɛ u ka kuma u ka démocratie kan u ka kuma classe politique kan u ka kuma société civile kan u ka kuma an ka économie kan an ka infrastructure an ka école an ka éducation an ka kɛnɛya ka kuma ni bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn a bɛna ko kɛ cogoya min na an ka culture an ka culture bɛɛ kɛ la cogoya min na kuma nin bɛɛ kan ka lajɛ Mali sisan an ye ɲɔgɔn faamu an ye état de la nation kɛ an ye ɲɔgɔn faamu ko caman la maintenant an b'a fɛ jamana ka taa ni sira ni fɛ an b'a fɔ o ma agenda de sortie de crise an b'a fɔ o ma projet commun parce que an bɛ min kɔnɔ bi a ka gɛlɛn a kana dogo mɔgɔ si ma an tɛ ba kɔnɔ nɔgɔya la gɛlɛya caman b'a la mais ni an sɔnna ka jɛ ni sira dɔ ye a
aba agelew tali no yambo parce que beba don ambe kata sraka ambe kasa barabe ka nyema mo shitna jenge parce que en bien donc en pas donc a fo wati do be se ambe bo dingen ko la kliaw be do ya ambe ke jamana be kulosuma barabe ke sorobe ke parce que jamana de soroba kono soro pas de psychiatre ka be je soroy donc ne pas faire codifier donc on dit quand kake mais comme wati do tiena maintenant flon koni o kan kake mais na flana ni il faut que assise nationale ka lancer na ka lancer nya fo tu comme na de kake comme ibeke aketu comme na areka mo sugandi aka triomvirat soandi ka comité d'experts choisi ka ni choisi aka na ko ile parce que en cours mala en mali dron go tebe femi do jamana ko do jamana donc ka ko donc kabini ma be wele be ka daka do wolu mo suanilla be daka ka do abike tuamna otuma bebe rassuré i parti na était parti na et ben association était d'association ka fo en be jele de ka kodo ayi mo ngu bla la fana mo la dudo an bla chimna ubna chi wala ana bela jeri parce que ni be franc colony projet en be je ko be jeni gouvernement bena akabla 5 ans o ka so minu ya be jeni blanc ka fo en be jedo lui kera moye ni kera délégué ouye u boranga shiro fambe u boranga maroko u boranga chike dawla u boranga feuna unana kakuma ka ben ku jamana beta bi amba fe ku mafo tuamna ka jamana sini tintinga ni tintini ni de be donc ambe si tuamna ni tintinna ko fo ambe ka jene ka fambe jamana ta ka to ka nyesi utintima mamu msika demo konala uruba demo konala parce que ba do ambe talerona enfin ba don de même be mako nyaye au saka ani de même be fenchaye au saka enfin boto donc chamana na chonnedo na be kriado kono antika bo la fanka ben ko dola amba fodi mako il faut rassembler mali den fin ni mali milliard ba la bibina aba fait ka koke mali aba fait ka to mali aba fait ki sacrifier mali yere pour que sinika kene mali la kokankana ulu mo maladou ka fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan jamana ka redresser jamana ka refonder donc an bolo ni ye minan min fɔ fɔli ka sigi o minan kɔnɔ dɛ comme bi u b'a fɔ la ko bi y'a dernier jour ye tɛ se ka fɛn fɔ a kɛra cogoya min na est-ce que représentable c'était suffisamment représentatif, c'est-à-dire que toutes les forces politiques et sociales est-ce que u tun bɛ yen est-ce que Wulila ou Toumbe wa akera chukoti? Est-ce que Beda donna kumala comme il faut? Orgela dobe Oruba fait autorité de 600 ou ka panel 600. Donc différence de Obani mais c'est qu'à faut il faut comme kuma kanka kaka kuma kanka kunchebi on aurait qu'à déléguer B ne faire déléguer B bon nous sommes refna B ani mohawrew ani min sirakata donc on va la dire mi bora kono comme vous quand ka synthèse ke bi ni synthèse ke on va la dire mi bora kono banko bulkoni refondation ni ko bekata la mais ko kaka amina kono assise nationale kaka amina kono abe hakilimna akakuka donc be daya ni tu anga la hindi comme en 2013 faut ibeka 98 élection 98 là ko fana tene anga la hindi ni Nindia to anya son kata dialogue national ama son kata la parce que anya fo abe bulum kan peut-être abisi ka fenye o luka régime mais abe bulum kan o te Mali faleni Israël o te Mali solution o da to ama son kata am kelente en kelente mo chamba urumata o ko te ko kuma ina ma foide ebe mo chamba ndo nuka fonkala de kuma ina ma chamba fo ni to ka fon kala tout don kuma ina ma chama fo mais ni iben beke kambe boni boda kli angata ibika rema ibika kun sona dialogue ma mbake chugodi anga ka kede mo shikana tuko malien shikana tuko be daka toana be ka dada mo shikana tuko o maseka ko
c'est un bado mo chamata la fulay aflana ni et ko nantara anga kuma di ambe be minkan mi be kanga jamana transformation consensus quoi ka di anga jamana ma aka démocratie na ka fon kwa anaka sini na kuma be ko ma do ma bone imana klima chama ta chukuchu kabla ni milan kona na be ma sigi sraka mi be ato milan nu be nyon so ka barake ka jamana la tanye projeté donc en coup d'être en afo 600 anga 6 national sigi bolore kan ma on ba fo ku dialogue national kera c'est vrai dialogue national kera fin do ba kono olube mo wonye anga ta sika kuma ko ni mo ma ka sika lawo jamana korido o ma ka sika lawo jamana ka sinna singene tu en 50 ans que indépendance 2010 en 61 ans bon maintenant jamana descend qui met 60 ans avec Malik Maï on va faire quelqu'un Malik Maï parce qu'il m'a mis Miri il m'a mis Boloda au te waliade fa yebe na choy kuna no au te yemi ni mais nanya ni ampeka jene ka fo ni srani ni kechgo ni waliani ni dangani odi be malinya kamali sankorota odi bato ambe akilla betike parce que atop na kamina ala kuyi ala ka kuyi ka akilla betike ka fo ko kobana ubeski jamana kuno jamana barkali jamana mina sikile be anga tabiana ka fonka o président il ni kuma mo fo kuma na école ko kay kuma na lakana ko kay kuma na soro ko ka modo ba yere nyinga ni hakina banu be la mun kay be ba don ka fo kay e do nyama yake kateme otuma e ka nyama wati ma se ka nu fo miawa mais anga kuma damna no de fio ni fait sans kene akola ni fait solidarité là mois d'octobre na joa maintenant mois de la solidarité mal la solidarité ni on va propositionner on dit à 6 cavaliers personnes âgées pour l'homme follow en déclarant musique faut le cas 6 ni carte des personnes âgées baby ni réduction que les bébés quoi fraquel ou quoi fond ni carte priorité bedou nous la banque ni assurance na mo black te même ronien les personnes âgées au pekero batide ya femme ka c'est comme aussi c'est quand mo ben na mi ko kana médicament essentiel kana lodi akasika firi pharmacie kono akado hôpital kono ka hôpital ka statut fali kuka bara psika no ya chuamna uye pse kuka foncha chuamna kasika barake impekero watidela kalitrement ke kanyesi mo kanga tabarake rona kanyesi parce qu'il faut pas oublier 1992 avant ajustement n'tukera mo tout ce que ta fonction publique bétali c'était 250 au santé besoin de rebo jango ka éducation besoin bo jango ka roreisme besoin bo. Donc, le gouvernement Mouforatma là, des anciens embarquent là, principalement éducation et santé. Mais n'ambé quel est le cas qu'à la dia, des anciens critères publics à Boïtou. Donc, il faut dire la santé. Effectivement, qu'on a là, les contractuels, les machines, tout. Moi, c'est ce qui fait. Tu en as qu'on a. Et les taras qui dans sans faire la catala, les médecins nous taras coutus, qui est bien, aussi les bêtes, tout ça, qui a barré. Effectivement, qui a un petit peu avec elle. Pourquoi bien ainsi que famille mais ni en tout ni baran ndela ni aye par exemple santé à sera kanisoro parce que ani kuma disi ka bo cercle du mala ka il faut sans faire ka ke problème décennal ni ou dia to beka milliard ba kono beka klina ba kono ou dia to gouvernement fait nana ushima blanc donc santé à Josin Dosso Niame amattement mafua ala kainala qui manata yoro mali fanfan testing kanga kila ni bafo test CD4 na so sidabila pour que c'est ka fura dima gratuitement fana obeke meke mali cercle bela jamana baw banda fe min tumo ni na albuka capital ko nala mais mali ko nala meke c'est bela akana bayre la ko do la ko hakika fo ke bulu fil ko ante ko do kalam
n'i y'a fɔ dɔw ye bi ko IRN ni fɛn bɛ yen nɔ u b'a fɔ ka tɛ n'i y'a fɔ dɔw bɛ yen ko centre fɛn bɛ yen nɔ oncologie bɛ yen nɔ machine yɛrɛ fɛnɛ bɛ sisan machine n ka ɲi kosɛbɛ a tun bɛ an dafe jamana dɔw ta ɲɛ olu ta tiɲɛ olu tun bɛ taa mɔgɔw bila ka taa Maroc de mais an ta tun bɛ a bɛ marché tout ça cancerbagatɔw bɛ taa cancerbagatɔw thérapie dɔw bɛ kɛ cogoya min na n ye dɔw ɲininka u b'a fɔ donc nin ko ninnu bɛɛ école taw agriculture assurance maladie obligatoire siraw pont ani fɛnw baara kɛra électricité énergie TV signal TV 5 FM TV a bɛ jamana bɛɛ carila jamana fan bɛɛ la donc ko se ka fɔ fɔ ma kɛ k'a bɛɛ kɛra ayi k'a bɛɛ ɲɛna ayi ko fili ma ye ko dɔ la fili yera ko dɔ la ko mɔgɔ dɔw tun man ka ko dɔw kɛ u y'a kɛ tun man ka kɛ donc kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ka fɛn bɛɛ ta k'a fili ko foyi ma kɛ maintenant an hakilina min sɔrɔ o la kabini 2011-2012 o de hakilina y'a nati k'a fɔ an bɛ se maintenant an ye min kɛ nin gɛlɛya dun kɔnɔ an dalen b'a la an bɛ se ka jamana ni falen jamana ni bɛɛ falen o de miiriya banna an y'a misali ta an y'a expérience ta an b'a dɔn a bɛ kɛ cogoya min na parce que an y'a fɛn dɔw kɛ an b'a dɔn a bɛ kɛ cogoya min na donc an b'a ɲini k'a dɔn ko caman bɛ yen o bɛna kɛ ani denmisɛnninw caman bɛ yen a hakilina b'u la an n'u kumana an n'u ka kunfinya ye kelen ye an n'u bɛ lajɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka ɲɛsin o ma parce que olu de ye si ɲɛsigi ye an de fɔlɔ y'a kan ka programme na ko transition générationnelle pour que ka place ni fɛnw di denmisɛnninw ma fanga kɔnɔna la ka se k'u labɛn parce que olu de ye prochaine génération ye olu de kan ka taa i y'a faamu mais furaki tɛ ka ɲɔgɔn sama tɛ o continuité de don donc k'a fɔ ko hakilina dɔw bɛ yen sisan hali n'a kɛra kɛ e bɛ se ka kɛ san tɛmɛnen don hakilina dɔw t'i la mais i bɔr'o kɔnɔ i nana hakilina duman dɔw sigi la n'o ye ɲuman ye mais kuma bɛɛ kɛ fana i y'a ta a so na i ye fɛn dɔw ye i ye baara dɔw kɛ i tun b'a fɛ ka fɛn dɔw kɛ i ma se k'o sɔrɔ i ma sɔrɔ min na e b'o dɔn gɛlɛya min donna kɔnɔ e b'o dɔn i bɛ se ka baara kɛ k'a lajɛ k'o bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na k'o bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na ka tɛmɛ nin kan k'o bɛ se ka transformer cogoya min na donc bi bi in na n bɛ se ka min fɔ gɛlɛya b'an da la n'an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an tun miiri la k'a fɔ n'an y'a ɲini projet commun ni agenda du Mali Mali ka sira Mali ka taabolo Mali ka hɛrɛ a b'a fɛ ka min kɛ a b'a fɛ a ka dɛmɛ min na n'an sera ka o la ko caman bɛ se ka nɔgɔya jamana in da caman bɛ yen hali y'a danna 1,240,000 km fɛn caman b'a kɔnɔna la zoniw b'a kɔnɔna la baara caman de bɛ ka kɛ sɔrɔ bɛ kɛ min na yiriwa bɛ kɛ min na fɛn dɔw tun bɛ yen kunun o tun tɛ se ka kɛ parce que a kɛcogo technologie min tun b'a la o tun bɛnnen tɛ ou bien a wari ka ca mais sisan o fɛn caman dɔn nɔgɔyalen don donc o bɛ se ka ko caman nɔgɔya jamana ye fana parce que ala barika la jamanadenw kalanna a caman kalanna kɔ kan ni yan an dalen bɛ kɔkanmɔgɔw fana na u bɛ se ka dɛmɛ fɛn caman la ne yɛrɛ y'u wele ka na forum de sur l'éducation nationale n y'a dɔw wele ka na n nana ka baara kɛ enseignement supérieur kan u ye plan bila bɛɛ b'a plan dɔn Bankondia la essayer k'i sinsin kan bɛɛ b'a plan dɔn enseignement supérieur développement a bɛ se ka kan ta ye cogoya min na a bɛ se ka nafa sɔrɔ a la parce que n'i y'a mɛn enseignement supérieur recherche de don innovation de don a bɛ se k'an dɛmɛ cogo di an ka développement na a bɛ se ka ɲɛtaa d'a ma cogo di an ka développement na donc o fɛn ninnu an m'an k'olu négliger parce que minnu tun bɛ yan nɔ n b'a dɔn coopération internationale olu tun t'a fɛ olu bolo dɔrɔn an ka to éducation de base ni fɛn ninnu na mais enseignement supérieur tun t'u ka ba ye parce que u b'a dɔn o bɛ na ni min ye an ye éducation de base kɛ parce que on est peut-être à 80% de taux de scolarisation maintenant fɛn dɔw man ɲi fɛn dɔw kan ka labɛn a kɔnɔ mais an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ parents d'élèves écoledenw ni école karamɔgɔw fɛn bɛ yen nɔ bi min bɛ se ka to n'an bɛnna n'an y'an ka éducation ta ka kuma kan an bɛ san sɔrɔ n'a ye hali bi donc mɔgɔw bɛ kɔ kan dɔw bɛ yan bi baara la dɔnniya b'u la faamuyali b'u la donc an k'u ɲini u bɛ yan an k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ye voilà n b'a fɛ k'o de f'i ye fɛn caman bɛ jamana nin kɔnɔ an ye fɛn caman ye an ye fɛn dɔw dan ye an ye fɛn dɔw fana an b'a dɔn a bɛ se ka taa ɲɛfɛ a
akila kura mun na fana ani maaw ye kuma mun kɛ ka ɲɔgɔn faamu fɛn minnu na denmisɛnnin kunda ani fɛn kunda sira caman bɛ yen nɔ an bɛ se k'o bɔ jamana in kɔnɔ jamana in ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a se ka san sɔrɔ. Président min ye assise kɔnɔna ye an y'a ye a bɛ ka fɔ ko malidenw mana bɛn min kan o de bɛna kɛ fɛn ye fɛn min ni Mali bɛna boli o sira kan o tɛna kɛ gɛlɛya ye wa sabu candidat minnu bɛna fanga ɲini olu ka programme de bɛna na ni olu ko k'u ka programme bila ka taa nin taabolo kan a tɛna kɛ gɛlɛya dɔ ye baara taabolo la wa. Ni nin kuma mɛn ka nin kuma mɛn a bɛ ka fɔ a bɛ taa a bɛ na démocratie constitution élection programme etc. i bɛ taa maliyɛnw ɲininka u bɛ se ka jɔn ka programme kuma fɔ mais les journalistes caman bɛ nin k'e ka programme bɛ min ka sɔrɔ an bɛɛ y'an ka programme kɛ fɛnw bɛ jɔn bɛ taa lajɛ o t'a fɔla yan a filanan ye min ye n'an bɛ nin gɛlɛya façon kɔnɔ minimum dɔ kan ka kɛ an kan ka bɛn min kan minimum dɔ de kan ka kɛ an kan ka bɛn min kan ni b'a ka jamana bɔ nin kɔnɔna la min ta kɛ tugutugu baribari ye min ta kɛ an ka nin sira ta sani u ka sinsin u bɛna bila sira wɛrɛ kan tuguni donc o projet minimum ni fan ka bɛn a kan de ko assise nationale de bɛ se k'o di ka ni assise nationale n'a kɛra consensuel ye dɛ. Combien de n'a kɛra consensuel ye non ne m'a f'i ye a tɔ ma tɔ ye fɔlɔ mais n'a kɛra consensuel ye an y'o de fɔ force politique et sociale bɛɛ ka wele olu de bɛ légitimité di assise nationale ma o de b'a to a b'u la projet bɛ bɔ yen an bɛɛ ka jɛn n'a ye k'a ka bila sen kan parce que ko dɔ man kan jamana kɔnɔ jamana f'i ka jamana sinsinbere jamana jɔsen dɔw de bɛ yen f'olu de ka sɔrɔ jamana kɔnɔ n'an ka éducation la kura ye ka kuma kan ka fɛnw sigi sen kan peut-être de don n'a nata la dans 10 ans dans 20 ans fɛn dɔw bɛ tugutugu a la an b'olu réfléchir an b'olu fɛn réforme ni fɛnw mais o y'a sɔrɔ a sigilen don an ka institution fana u sigilen don an ka infrastructure u sigilen don an ka aménagement du territoire u sigilen don donc an bɛ se ka fɛn dɔw kɛ mais a dɔw bɛ san 5 ta dɔw bɛ san 7 ta dɔw bɛ san 10 ta san 10 ye mun ye jamana ko la foyi san 7 ye mun ye foyi san 15 ye mun ye foyi bɛɛ b'a lajɛ sisan k'a fɔ dans 40 ans an bɛ min kɛ dans 30 ans an bɛ min kɛ san 40 kɔnɔna ta an bɛ mun kɛ an tɛ se k'a fɔ an bɛ min kɛ an sigilen bɛ dɔrɔn fɛnw bɛ bien kan fɛnw bɛ cɔn ka tɛ an tɛ taa yɔrɔ t'an na an ka b'o kɔnɔ quoi chaque fois an y'a kɛ fɛn min na an ye taabolo sɔrɔ a la an ye nɔ sɔrɔ a la donc an t'o sira ta k'o taama maintenant n'an bɛɛ bɛnna force politique et sociale ka légitimité di assise ma ka mɔgɔ ninnu sugandi maliyɛnw ka kuma duguma maliyɛnw ka kuma fan bɛɛ ka bɔ ni fɛn dɔ ye min bɛ an ka agent de sortie di mais e kɛra candidat ma kɛ candidat mun b'i bali k'o mɛn mun b'i bali k'o ta ko la ni candidat ni programme ko don an bɛ se ka kɛlɛya ɲɔgɔn na k'a lajɛ nin fɛn in moyen bɛ ne bolo ka kɛ teriya la wali musaka bɛ yen ka kɛ teriya la ou bien idée dɔ bɛ ne na ka kɛ teriya la mais bɛɛ b'a kɛ mais n'aw sanfɛ minimum de don mais n'aw sanfɛ i ka programme ye min ye i b'o fɔ ka fara o kan mais n'an ka k'a dɔn de k'a fɔ n'a ma kɛ ten tugutugu baribari de don san 5 n bɛ se ka kɛ san 5 kɔnɔ a peine a sigilen don a b'a ɲini k'a ka fanga sinsin a bɛ k'a ka fanga sinsin a b'a ɲini fanga nata la ni sira n'a na tɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye a nata wari don la parce que électeurs bɛ yen ni nin don a nata wari don la jamana tɛ taa ten an ka b'o de kɔnɔ infrastructure partisane a ka dabila mais min bɛ Mali jɔ a ka ko ye an ka cercle bɛɛ kɔnɔ bi an na ti goudron tɛ n'i y'a kɛ retournant en terre moderne qui fait le tour du cercle ka tɛmɛ commune bɛɛ kelen-kelenna fɛ i b'a nafa ye yan. Bon président i ko assise ka kɛ consensuel ye mɔgɔ tɛ se k'a fɔ bi assise ko in a bɛ ka donboli laban wa sabu dɔw y'a jira k'a fɔ catégoriquement olu tɛ taa la. dɔw y'a jira k'u tɛ taa ne yɛrɛ ye kuma caman fɔ o kan ni dɔw ye ɲɔgɔn ye an taara i b'a lajɛ an taara parti caman fɛ an n'u kumana an y'a essayer k'u la faamuya an kumana radio la an kumana Facebook kan an y'a essayer ka mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na ka i bɛɛ fɛ a ye na an ka nin kɛ parce que n'an ye boîte occasion caman de jɛ n'a ye nin fana jɛ tuguni ko dɔw mana min bɛna bɔ o kɔnɔ a dun bɛna kɛ tokajɛ ye n'a ma kɛ cogoya la a bɛ se ka kɛ tokajɛ ye ala k'an kisi o ma donc bɛɛ ka na an ka kɛ mais n'o de f'i ye ne tɛ se ka f'i ye sigilen bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ k'a t'a minɛn kɔnɔ parce que fo n k'a lajɛ dɔw nana mɔgɔ minnu nana kuma kɛra cogo di mun bɔra kɔnɔ comme c'est des termes de référence kan ni y'o sɔrɔ tuma min na peut-être n b'o sɔrɔ su na ni sini n bɛ n ta ni bila dɔn ko dɔw la ne kɔni b'a dɔn
bɛn de kan ka kan rassemblement de kan ka kan il faut des assises nationales consensuelles o de bɛ projet commun di o de b'a nɔgɔya mais n b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye min na démocratie ka kɛ i b'a fɔ fétiche an ka bɔ a kɔnɔ ka fɛn dɔ k'i b'a fɔ fétiche a ka bɔ a kɔnɔ ni jamana bɛ gɛlɛya la waati dɔ la an kan k'a miiri ka hakili jagabɔ fɛn dɔw bɛ peut-être a bɛ démocratie fɛn dɔw jɔgɔjɔgɔ mais an k'a dɔn k'a fɔ n'an b'o fana kɛ an bɛ démocratie ɲini o tɛna sigi. O président ka da waati yɛrɛ na cogoya kan min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen k'o bɛna sigi ka élection labɛn u bɛ min wele k'a fɔ organe unique de gestion des élections an y'a ye jamana maraba tɛmɛnenw olu tun ye hakilinaw ta mais a ma se ka waleya bi maaw tilalen don dɔw ko a bɛ se ka kɛ dɔw ko a man ka kɛ e yɛrɛ fana fɛla ye mun ye a kan. I b'a fɛ ka min f'i ye o la an b'a fɔ min ma ko fuite en avant de fo k'o de dabila CENI kɛra san min na mun de kɛra parce que bɛɛ tun dalen mɔgɔw tun sigalen don ko administration tɛna baara kɛ ka ɲɛ ko fanga bɛ yen nin bɛna don a la achat de conscience nin bɛ don a la nin bɛ dɔ ta nin bɛ bɔ yan fɛ ko ka CENI créé min ni administration tɛ fan kelen min fɛn tɛ fan kelen an mɔgɔ damadɔ tun bɛ yen sani décision ka ta an tun bɛ ka ɲini k'a fɔ sani an ka t'o la administration de kan ka élection labɛn ni défaut bɛ administration na an k'an sigi an k'o défaut corriger peut-être a tɛna bɛɛ tɛna corriger san kelen san fila san saba mais administrateur olu hakilinaw olu ka éthique n'u ka fɛnw dɔɔni dɔɔni kow bɛ yɛlɛma u b'a dɔn k'a fɔ baara min kalifa b'u la a kan ka kɛ ni ladiriya ye u tɛ mɔgɔ ɲɛ lajɛ u bɛ jamana de lajɛ fo k'o baara de kɛ an bɛɛ dɛsɛ k'o baara de kɛ ka ɲɛsin an ka organe nin sigi an ka nin sigi an ka nin sigi an bɛ jamana bɛ t'o la yan ou bien an bɛ baara kɛ ka mɔgɔw labɛn ou bien an tɛ baara kɛ an na ni mun ye dépenses CENI wari bɛ di nin bɛ di yan fɛ nin bɛ di yan fɛ nin bɛ di yan fɛ résultat de course ye mun ye bi ko ka organe nin sigi d'accord bɛɛ tun jɛra n'a ye ko ka sigi kabini Daba ka commission Daba ko ka sigi maintenant ko d'état donna la maintenant ko ka taa élection na ka fɛn n'a bɛ se ka kɛ a ka kɛ o de ka ɲi parce que M5 y'o de fɔ ka ɲini ko a bɛ se ka kɛ a ka kɛ comme tablon kɛra ka bi kuna sini ni kun ani bi an tɛna lajɛ min bɔra a kɔnɔ n'a a bɛ se ka kɛ bolo min kan ka se mais an ka dɔn k'a fɔ ni kalafili nin n'an tɛ kalafili fɛ an ka fɔ parce que kalafili politique kunda mankan kalafili syndicat kunda mankan kalafili CNPN mankan kalafili a lajɛ kɛ e yɛrɛ ka lajɛ yɔrɔ caman kalafili mankan an t'an yɛrɛ ɲininka o tuma an bɛ mun ye ou bien an t'a fɛ an t'a fɛ an t'o fɛ n'an bɛ min fɛ bɛɛ ka dalajɛ k'i bolo di an t'o n'o de don mais an kan ka kow labɛn de an kana siran k'an disi da ko dɔw la k'a fɔ dɔrɔn an ka to nin sisan an ka taa nin fɛ n'an y'a kɛ tɔ de bɛ bɛn mais maliyɛnw de bɛ taa bila o kɔnɔ o ni maliyɛnw de bɛ baara kɛ jɔn b'a garanti k'a fɔ ko nin ni nin tun bɛ ye fɛn kɔnɔ o tɛna y'a kɔnɔ tuguni donc fo an ka baara de kɛ ka da ɲɔgɔn na ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min kan ka kɛ a ka kɛ an k'an disi da la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a kan ka kɛ nin sira fɛ an bɛ n'o sira fɛ maa minnu bolo b'a la peut-être u bɛ falen dɔɔni u bɛ kɔkɔw ka baara la k'o bɛ k'a ɲɛma n'o tɛ jamana caman bi organique tɛ yen a jamana dɔw la a bɛ yen kabini u ka kow daminɛ jamana dɔw la tɛ yen administration de b'a organiser mais a si tɛ fɛn sɔrɔ ka bɔ a la o de ye nin wari ka dɔgɔ ni milliard ba ni an bɛ se ka to la ten ko bi élection na donc fɛn fɛn bɛ se ka élection budget dɔgɔya k'a lajigin an kan k'o kɛ k'a lajigin donc fɛn fɛn bɛ se ka fɛn d'an ma an b'a fɔ ma structurel c'est-à-dire min bɛ k'an ta ye a bɛ labɛn a sinsinnen don a diliw donnen don an kan k'o baaraw de kɛ a ye san fila ta san saba an kan k'o baaraw de kɛ an ka kow la an ka administration na an ka état an ka faso fanga ni fɛn baaraw kan ka to de fɛ mais tuma caman an bɛ sɔn an b'an jɔ sira la an b'a fɔ ayi n'a kɛra tan nin bɛ yen nin bɛ yen an ka nin kɛ tan peut-être o bɛ nin bali o bɛ nin bali ka sɔrɔ an b'a dɔn co nin de kan ka kɛ sira ye ni nin ye sira ye i bɛ t'i yɛrɛ ɲini nin na i tɛ sira ta ŋɔni b'a la an t'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min na ni détour ni b'a la an k'a lajɛ détour nin ka kɛ jɛya la bɛɛ b'a dɔn a kɛra mun na bɛɛ b'a dɔn sira min ta la bɛɛ bɛ ka lajɛ donc transition ye waati nin fɛn min dɔw kan ka kɛ retard tala dɔw la mais an kɔni bolo assise nationale ka sigi a ka baara kɛ
a wulili a kun cɛli ani transition banni an kɔni bolo an ka faamuyali an ye min fɔ o n'u tɛ ɲɔgɔn sira la n'u tɛ ɲɔgɔn sira la parce que ko dɔw bɛ yen f'an ka kuma ɲɛfɔ de an bɛ tile ka représentant minnu ta fana an ka lajɛ dɔw bi san 10 u b'o représentation kelen na yɛlɛma kan ka don olu la non yɛlɛma kan pas k'u bɛ wele u yɛrɛ de ka mɔgɔw kan ka yɛlɛma k'u la n'an bɛ délégué de fɛ maa minnu cira maa minnu senu kan u kan ka taa mɔgɔ minnu représenté yen nɔ u y'u ɲininka u kumana u ko an ta hakilina ye nin ye n'i taara i bɛ nin de fɔ an tɔgɔ la min mana k'a la fana i bɛna sigi i bɛna fɔ an ɲɛna ni de b'a to jamanaden fan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n da donna kuma la peut-être a ma kɛ n sago ye mais n da donna a la n ye n ta fɔ a la fana bɛ jamana sinsin a bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na a bɛ communautéw tin don ɲɔgɔn na donc ne bolo assise nationale a kan ka to a minɛn kɔnɔ mais n tɛ se ka fɛn f'i ye bi puisque a kun cɛra bi bon a taara o sira fɛ n tɛ se k'o f'i ye a ma t'o sira fɛ n tɛ se k'o f'i ye fo ni compte rendu ni fɛnw sɔrɔ tuma min na n bɛ se ka dɔ ye bataki ci ko i bɛ ka kuma refondation kan ko yala aw tɛ ka sen bila kun ye wa ko est ce que bi i ka kuma la k'i kumana mara kan ko an man ka segin so dɔɔni wa ko so problème ye malien yɛrɛ de ye fɔlɔ ye ko ni yɛlɛma kɛra ni malien ma yɛlɛma taabolo la ko gɛlɛyaw don mais ne m'a dɔn peut-être a man ka kuma faamu n'i y'a n'an bɛ segin ka na ka kuma duguma fo ka yɛlɛn sanfɛ o ye k'a fɔ anw nɔ b'a la n'an ye min fɔ assise nationale refondation yɛrɛ a kan ka déboucher ko 4 de kan ko 4 k'an ka démocratie lakuraya ka kan ta ye an k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye institution minnu bɛ yen an ka dɔn an y'u sigi kun min na u bɛ baara kɛ kun min na mɔgɔ minnu bɛ taa kɔnɔ ka servir olu ka dɔn u bɛ kun min na ye a filanan o renouveau de la gouvernance mara kɛcogo a ka kɛ transparent ye ka ɲɛsin jamana sɔrɔ a kan ka ɲɛsin jamana ka misakaw de ma i bi yɔrɔ yɔrɔ tant que n'a bɛ tɛmɛ i bolo i kan ka compte rendu kɛ i kan ka kɛ jɛlenya la n'i ma kɛ jɛlenya la fana min kan ka kɛ sariya bolo o b'o kɛ n bɛ deli ka fɔ n'an seginna kɔfɛ ka na so bɛɛ b'a dɔn fadontɔ ye min ye bɛɛ b'o dɔn i bɛ fɛ ka mun fɔ nin na fadontɔ ye fɛn min ye bɛɛ b'o dɔn fadontɔ e ti mɔgɔ la i t'o kɛ o i tɛ so donc fo jamana ka sɔrɔ jamana ka fɛnw a kɛ k'i kun an bolo fadontɔ ye tɛ mara la i bɛ baara de kɛ a dir'i ma ka baara kɛ kun min na i b'o de kɛ o la ne bolo pouvoir de nomination bɛ d'e ma i bɛ karisa nommé ne ye karisa nommé ka kɛ komi n'a sɔrɔ e de y'a nommé a kan ka k'i ka fɛn a kan ka na foli ni fɛnw bila n na ayi a ma dabɔ o kama a ma dabɔ o kama a dabɔra min ka pouvoir dir'e ma e kan ka mɔgɔ sugandi min yɛrɛ ni conscience ye critère minnu fɔra k'o critère bila la ka sugandi o kan kan a bɛ baara k'o kan kan e ka fɛn ye min y'a la e bɛ wasa min na o y'a ye ma fili ka choix la a ye baara kɛ fana ka ɲɛsin jamana ka intérêt n'a ka fɛnw ma o de don ka fɔ n bɛ segin kɔ ka na karisa de ye nin kɛ ne ye karisa na o tɛ ɲɔgɔn sira la i bɛ se ka waleɲuman dɔn kɛ a waleɲuman dɔn ɲuman ye min ye i bilala fɛn min na i k'o kɛ ka ɲɛ hali ma dɔn t'o ye kɛ ka bɔ yen renouveau de la politique ka kɛ mun ye a ka sigi so bɛɛ b'o fɔ o hakilina bɛnna miiriya bɛnna n b'a yira an ka sigida la n b'a yira mara la n b'a yira jamanadenw na n'u ye sugandi n b'a kibaruya kɛ n b'a waleya ni aw b'a waleya ɲɔgɔn fɛ o ɲɔgɔn ko ɲuman bɛ bɔ o tɛ ladiriya baara ye ka kɛ tɔ ye ka kɛ mɔgɔw ye ka t'u ye o ɲɔgɔn ladiriya baara bɛ yen donc politique kan ka sigi o minɛn de kɔnɔ n'u ye bonya ni karama minɛn ye n'o ye ka mɔgɔw minnu bɛ kɛlɛ ta i ye k'u bonya k'u dɔn k'a fɔ e b'u ka service de la olu tɛ ka service la olu tɛ ka service la e b'olu de ka service la comme administration fana kan ka dɔn faso fana kan ka dɔn ale ka mɔgɔw marataw tɛ o a b'u ka service de la donc n'an ye min ye an bɛ si ka kuma ma ka citoyen fasoden ka lakuraya ka incivisme a lakuraya a lakuralen ye mun ye
a ka dɔn a bɛ min kɛ a ka dɔn a ye mɔgɔ min ye a ka dɔn a ka hakɛ ye min ye a ka dɔn a bɛ se ka wuli k'i jɔ a ka hakɛ kɔ cogoya min na a n'a ɲɔgɔnnaw hali ma ladiri ye citoyen ɲuman actif a b'a ka ko kɛ a b'a ka ko dɔn a bɛ surveillance kɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ o de y'a to an ko n'an banna refondation b'u la mɔgɔ citoyen kole citoyen façon dɔ kan ka sigi min bɛ kow lajɛ ka kow lakɔlɔsi k'a fɔ ayi nin ko de don a bɛɛ b'o de kan n'i y'a mɛn an bɛ kɛ démocratie bɛ kan tɛ a bɛ lakuraya c'est parce que les acteurs de la démocratie olu bɛ fɛn o y'an bɛɛ de citoyens politiques syndicats etc n'i y'a mɛn gouvernance bɛ fana fana bɛ ka falen mara kɛcogo ka falen kabini duguma fo sanfɛ fo cɛmancɛ fo sanfɛ ka falen ka kɛ transparent ye bɛɛ ka dɔn k'i ye ciden de ye ka i bɛ ci jaabi fɔ dɛ i y'a kɛ cogo min na i b'o fɔ donc fondamentalement maliden bɛ falo de kɔnɔna la parce que a b'a yɛrɛ sɔrɔ minɛn min kɔnɔ a b'a dɔn a ka minɛn don mais n'an ka danbe ni fɛn ninnu a ka don ko bɛɛ la an ka tabiya n'an ka waleya a ka don ko bɛɛ la o de y'an ka adamadenya ye o an ka adamadenya an ka sɔn a ma an ka dɔn min don an ka k'an ta ye an ka waleya an b'o de nɔfɛ o de ye refondation in na n'an b'a fɔ bajurubɛli président ka da waati yɛrɛ la cogoya kama an bɛ lamɛnbaaw n'a filɛbaaw hakili jigin Modibo Sidibe ale de ye an ka maa welelen bi président i ye kuma dɔ fɔ a dɔ la ne kɔni hakili la i bɛ k'i yɛrɛ lajɛya de n'i ko fadento fɔlɔ o ye fɛn min ye mɔgɔw b'a dɔn initiative mɔgɔw dun ye tɔgɔw fɔ a la ka fɔ yuruguyurugu kɛra a la hali n'a sɔrɔ la o tun t'an ka bi baro sigi kɔnɔ kuma in kɔni ye n dabali ban dɔɔni n'a sɔrɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ kuma caman fɔra a la ne tɛmɛn'o kan kuma minnu fɔra fɛn minnu taara kabini coup d'état kɛra 2012 kuma ni fɛn minnu taara ka ɲɛsin ne ma ne tɛ se ka wulikajɔ yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin ma fana ka ɲɛsin ma ne y'a fɔ n ko bɛɛ ala ka lajarabiw ye ne b'a mun tɔgɔ la bɛɛ tɛmɛ maa minɛ ten ni kow kan ka waleya kow bɛ waleya donc initiative k'an m'a ɲɛ a ɲɛna sɛnɛkɛlaw y'i sɔrɔ kala an y'an to a la an y'a lase alikama ma k'a lase kɔɔri ma dɔ ka wuli bi kɛ ka taa fɔ sɛnɛkɛlaw ye ko n tɛ subvention kɛ tuguni k'a banna an tɛna kɔ ye maintenant an y'a kɛ waati min na ni kumaba ni fɛn dɔw ma sɔrɔ a la ka taa di mɔgɔ ma politique sira ni fɛn ninnu fɛ a ma k'o kɔnɔna la donc ni ma ko f'o la wari taara cogoya min na a kɛra cogoya min na a dɔnnen don a dɔrɔmɛ kelen ma gérer a tɔgɔ na bɔ primature la a fɛnw kɛra cogoya min na a bɛɛ dɔnnen don maa wɛrɛ y'an dɛmɛ a kɔnɔna la n'o ye Canada ye n'o ye Pays-Bas ye ani Banque mondiale ni fɛn don olu dun olu ka wari juru tɛ to mɔgɔ la n'i y'a ta u b'a fɔ k'i y'a ta olu tɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ donc puis citoyens fana paysans n'an y'a lajɛ n'a bɛnna 35 milliards ma 21 milliards 34 milliards c'est 21 milliards ɲɔgɔn na o ye sɛnɛkɛlaw ka yɛrɛ ka wari ye parce que ni sɔrɔ kɔɔri si sɔrɔ bin na u b'a san n'a fɛ ni nɔgɔ sɔrɔ bin na u b'a san u bɛ ji sara minnu bɛ kolon ni fɛn ninnu kɔnɔna la u bɛ repiquage sara u b'a tɔw bɛɛ sara décortiqueuse ni fɛn ninnu n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa 21 milliards ni fɛn ninnu donc jamana ka wari peut-être 13 milliards ninnu ka wari 4 milliards et quelques la tan donc ni ko ko milliard bɔ bɛɛ min et donc n kan ka dɔn k'o bɛ kɛ cogoya min na bɛɛ kɔni bɛ kelen dɔn maaw b'a la bi ko souveraineté initiative ri a ye souveraineté voie de tracé ala ka ɲinɛ Chebane Kulibali professeur Chebane a tayana don an bɛ tasibili la ka ɲɛsin a ma ale n'a ɲɔgɔnnaw u ye fɛn caman kɛ u bɛ fɛn caman dɔn jamana ni tɔnko ni a mɔdu ni fɛn association paysan ni fɛn ninnu kan a ye fɛn caman sɛbɛn office dirigé ni fɛn ninnu kan a tayana u bɛ tasibili la ka ɲɛsin a ma o ye ta fana min tun bɛ initiative coordinateur la administration agriculture la fana il y a quelques années a fana ta ni mɔgɔ tun bɛ mɔgɔ ɲini hali ni ye mɔgɔ saba de sɔrɔ ko les spécialistes du riz a tun b'olu mɔgɔ saba la bɛɛ ye baaraw kɛ ka ɲɛsin nin ma ka lajɛ a bɛ kɛ cogoya min na ka kɛ jamana ye ka to jamana ye n'a ye bi an b'a disi gosi ko 3 millions de tonnes de riz 3 millions de tonnes de riz parce que initiative kɛra
parce que l'initiative on a gagné 2008, campagne 2008-2009, 2007-2008 avec 1 500 000 tonnes de riz bâti. Avec la campagne de l'initiative à 1 600 000 tonnes de riz bâti. Quand on communauté internationale, on a voulu comment fouiller parce que l'agriculture depuis des années. On a fouillé. Non, que subvention ni fait nous lutter que tout ça. Donc on va faire quand même et quand d'offre à 50% d'augmentation le madaola, on va espérer ouvrir. Aïta muka barake. On aurait donné un comité de pilotage de riz ou les représentants du Bakoula finalement. Aïta muka barake. Encore une fois là. Et qu'on bénit donc. Ayant demain en baquet, amant demain en baquet. Parce qu'en tant que Mali on a dit. Ko malubsi ka sene an ka jamana kono tan an te fen ko la fan sigile be an te ko ke ayan deme an ba ka ma deme an ba ke ani muke an 5% de tebe budget de fonctionnement bela 5% ka tege budget de fonctionnement bela ka se ka initiative ani minériser nous ani motoculteur nous ani décortiquer nous ka saka ke ta fitinija konna la bi entreprise d'obéo na trop fort abadon a essence sur tuamina parce que matériel fait un barot à la katuma où tu mets trop là le chiffre d'affaires so mais na bebu nyesumo ka barake il fallait ka ko deme mo ta don fana jindam tana agent agricole près de 200 dans le cadre de l'initiative du Bouka mo ka barake donc ali bibina alu ta foko initiative wa fo subvention trop cadre ko fo pour dire que jamana ka hele so président wati banapeu nasola kumalatme kumambi bulu yana be nyoso sigore sabu tubadola bi fana fo radio dambe mo belaje le fo na lamen mo belaje le fo ni kumala ni filiera la ni fenjera la mi tebe bo ya fa ni anga l'amérique la belaje le fe ma e fendo yi apsikata ka mo bulu akakele mais mba fe ka fo di bulu la ka fuye fana ka fo jamanani ambeka makodola ambe ditado mashikara toko mashikiri reblako mashik na kanora kiri en fait boni bolu ambeka do ni bolu ya be ko di anga jo ayre anga kayre anga jo ayre modifo anga jo ayre ni jo ayre ibado be de mi ibado bi ba de même namnu ba feki de fana I jolé do in ka jamana dombe yo fa jolé do o jebe mbalo ka ko ta ka si aketo wala salam merci ninga tasiki anga bi wula ina borola faso kuna foni deba anga ma wolen tunye président Modibo Sidibé far anga wuli o nyama badu wati corona be fulla selama babema amar baba kuna ta ka fuli be fulla se sotalma kamarma ka fulla se mi adama jalo alimentation dania ka fulla se au kelkele belaje ma chokorba dumia tene dumia o be ka fulbe kuma so kono ni watina ne ka fe utmi murba dumia bulu biram jawra ale tumbe ningalula Modibo Sidibé anga fuli baye parce que wati corona do kosbo fana bulo ni alama baske sinisu semeke ni jumwa kelenga katabla nege kanya mwan flamana timini sanga bisabe katabla nege kanya fula au klo gaske benanama hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh